Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan I ka dɔn Amadou Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ min ye sumaya ba ye dalen don Bamako bɛdɛ Amadou Konare ka sumaya dale bɛdɛ k'a da jumɛn ka sumaya da bɛdɛ Amadou Konare ne baara min n'a kalifalen don a ma awɔ ko an ka jamana kunnafoni de maana sɛbɛnnikɛlaw ka magwan an'u ka wuli ka jɔ suko ni dugusɛjɛ tɛ wallahi Amadou Konare k'a dɔn o de sɛbɛnnen bɛ sɛbɛnfuraw la anw da ye lakali ye awɔ Amadou Konare k'a dɔn lakali hakaja n'a faamuyara faamuya cogo min na awɔ a bi ɲɛ n'a faamuyara cogo wɛrɛ la k'a dɔn a bɛ sɔn ka gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ anw da nka nin si tɛ baasi ye san 20 I bolo bɛ baara kelen min na I kan k'o ɲɛdɔn aw kɔni Amadou Konare k'a dɔn nin fɛn kelen an tɛ se k'a kɛ abada n'a maa saba ma jɛ sɔgɔmada in na Ahmed Diakité ale b'an gɛrɛdigɛ la e ni ne fila tɛnkunen bɛ ɲɔgɔn na ni Ahmed de wuli ka jɔ kɛ an bɛ kunnafoni dakolo walo po karamɔgɔ de b'a tunkara non ni ye manifin tile ye sogokan nɔfɛ I y'a lakale de kana siga n bala cogo bɛ di bi Amadou Konare ne Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don a don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko notre voix o don Amadou Konare k'a dɔn a bɔ wuli ka jɔ ni jateminɛ bolo kan sɛbɛnnikɛla a to a de ko Filani Sora Filani ko di Filani Sora ko a ko jamana in bɛ danga min na jandu yɛrɛ la politikima ni dɔnnikɛla ani kɔlɔsilikɛla foyi tɛ kɛ abada n'u ma kala tora a kan Amadou Konare k'a dɔn Dr Choguel ko kala Mayiga premier ministre Amadou Konare k'a dɔn farigan minɛ min kɔni juguyara farikolo yɛrɛ de ma kosɛbɛ o de kɛra sababu ye I k'a dɔn a ka nɔnɔ bila sabula jamana tɛna jɔ waati la Choguel mana kɛnɛya o kuma a na wuli ka jɔ boloda ni ka tɛmɛ n'a ka baara ye nka jamana premier ministre ntanya a bɛna ni gɛlɛya caman ye o de la décret numéro 2021 Amadou Konare k'a dɔn a ka ca n'an pan o kalaw kunna n'o ye décret ye I k'a dɔn maa ka ɲini gouvernement kɔnɔ ayiwa min bɛ bila premier ministre nɔ na waatini yan'a ka nɔgɔya décret in ta b'a ye colonel Assimi Goïta jamana masakɛ o don sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana sarakisɛw yɛrɛ ta k'a lajɛ bɛnkan minnu bɛ jamana yɛrɛ kofɔ ani hakilina minnu bɛ jamana taabolo kofɔ premier ministre de ye gouvernement ɲɛmaa ye o don nka n'i ye ministres ta ka ministres ta k'u da ɲɔgɔn kan I b'a ye k'a fɔ o bɛ ɲɔgɔn ye fanga na ayiwa dɔɔni a ko min ye jɔyɔrɔ ye colonel min dara n'o ye Abdoulaye Mayiga ale min dara ka kɛ premier ministre ye I k'a dɔn ayiwa fiɲɛ bɛ ko in na a fiɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ministre 3 fo 4 o bɛɛ lajɛlen de b'ale ɲɛ jɔyɔrɔ la gouvernement na sɛbɛnnikɛla ko ni maa kun ka kan ka taa olu de bɛ sugandi nka a bɛ faamu sɛbɛnnikɛla ko I k'a dɔn ko kun fɔlɔ kun fɔra ko ministre min bɛ sɔrɔdasiw kunna I k'a dɔn o kɔni ko ale ka baara ka ca ale tɛna se ka wuli ka jɔ boloda ni ka premier ministre baara kɛ o tuma u k'a di maa wɛrɛ ma a ko o de nana kɛ sababu ye I k'a dɔn Sadio Gassama kɔni ma sɔn I k'a dɔn Sadio Kamara ma sɔn ka kɛ premier ministre ye min ye wuli ka jɔ ni jateminɛ ni dun ye gouvernement jɔkunda ma ta ɲɛ don Sadio Kamara ale bɛ ɲɛ maa min bɛ da o kan o de ye Mamadou Kassoge Kassoge ministre de la justice and droit de l'homme maa wɛrɛ min bɛ da o kan n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ Abdoulaye ni ayiwa sanfɛla cɛ I k'a dɔn o de ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko ni zaba bɛɛ lajɛlen pangɛrɛ olu kunna ka sin ka taa di ayiwa min ye Abdoulaye Mayiga ye o b'a jira k'a fɔ fili dɔ bɛ yen walima keleku dɔ donna I k'a dɔn baara in taabolo la maa minnu kɔni bɛɛ n'olu bɛ jamana sariya yɛrɛ nɔbɔ maa minnu bɛɛ n'u bɛ kɔlɔsili kɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ I k'a dɔn maa caman dɔn si jɔlen don kɛlɛw Abdoulaye Mayiga ka kɛ premier ministre ye n'o tɛ I k'a dɔn gouvernement falen don min ye civil caman ye minnu galannen don minnu bɛ kodɔn sɛbɛnnikɛla m'a fɔ dɛ nka ne yɛrɛ ka hakilina ye min ye I b'o dɔn wa ne ka hakilina ye min ye premier ministre la I y'a dɔn wa ministre des finances Sanu ayi non ɲininka ko mun na ayi a tɛ se wa a bɛ finance de dɔn politikimaw ka blokiba foroki a tɛ se c'est-à-dire que transition de don Sanu a fɔ ko mun na dɔrɔn munna anw Segukaw ni kuma ba fɔra I bɛ ɲininkali kɛ k'a ye nin fɔ mun na n'o ma kɛ I tɛ kuma ja dɔn CEDEAO ka gɛlɛya an sɔrɔ a ye wuli ka jɔ min kɛ ka wari ko bɛlɛn Sanu
Oh, ma kɛ économie na wa? A ka to kunna ye. Oh, wari ko ɲɛnabɔ. Qu'est-ce qu'il va chercher à la primature? Amadou El Konaré, sɛbɛnnikɛla ko, a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ, min ye gouvernement ye, i k'a dɔn a wa civil caman bɛ yen, i k'a dɔn bolo tun bɛ se ka da olu dɔ kan k'u kɛ premier ministre ye, nka colonel fɛn o fɛn maa wuli sɔrɔsi kunda, Amadou El Konaré a bɛ mɔɔw siran, a bɛ mɔɔw ja tigɛ, yalima wuli ka jɔ ni jateminɛ na colonel t'a fɛ foyi ka b'u bolokɔrɔ wa? O ɲininkali tɔn bɛ bɛn. Nin kun ye sɛbɛn ye. A ɲɛ min zalo ni ka bɔ notre voix kɔnɔ a ka bi bɔli la. Le Mali a un premier ministre non. Avançons. Qui? Abdoulaye Maïga. Oui. Non, mais avançons. Moi j'approuve. On avait un premier ministre, il est fatigué. Il a été mis au repos forcé. On a un nouveau premier ministre, Galabouba Bemina. On continue. Ça reste quelques mois. Ibolodo. Karamɔgɔ de b'a tugura an bɛ tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ l'indicateur du renouveau i k'a dɔn awa Usumani nin ye Usumani Dawo ka sɛbɛn ye Usumani ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn ministre min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ni a ka sɔmijɛya ni galabu ni wulikajɔ tɛ e ko min ye gɛlɛya kura o tun dugu jɛ dɛ pharmacie i k'a dɔn a ko la amo ko la tun wa sɛbɛnnikɛla ko a bɛ tali kɛ mun na min ye i k'a dɔn kabi waati min na Amadu Tumani Ture bɛ jamana ɲɛmaaya na a ye hakilina dɔ ta min bɛ wele ko assurance maladie obligatoire ni bɛɛ lajɛlen ko a ma amo nka ka kɛ ni k'a dɔn président ɲuman a ka hakilina tuma faamu gɛlɛyaba nana don a ko la hali ni y'a sɔrɔ maaw y'a faamu kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko o amo ko kɔni kɛra tabarikala ni tabadakala ye sabula dutigi o dutigi bɛ yen bi ni amo tɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali fura sɔngɔ bilama bana bilama dutigi tɛ i k'a dɔn k'i bɛ se k'i ka denbaya furakɛ hakika kan sɛbɛnnikɛla ko nka min ye gɛlɛyaba dɔ nana bila amo ko la koyi gɛlɛya min bɛ i k'a dɔn e tɔ sɛbɛn ni amo la kalo o kalo a bɛ tigɛ e kun nka n'i ka maa banana e bɛ t'i n'i ka ordonnance ba ye ka t'i jɔ pharmacie na olu bɛ se k'u jɔ ten petu ko olu tɛ i ka amo ta en charge sɛbɛnnikɛla ko o ye melesu gɛlɛya ye ɲininiw nana kɛ sa k'a ye k'a fɔ jaa min ye jamana bɛ wari min tigɛ anw kun i k'a dɔn n'o wari kan ka bila i k'a dɔn pharmacie tigiw ka nɔnɔbila la tuma dɔw la gɛlɛya belebeleba de bɛ don o fana na min bɛ kɛ sababu ye pharmacie tigiw ka miliyari caman de bɛ dasi ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ jamana ma o ko ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko o bɛ se ka faamu cogo di kalo o kalo maa o maa bɛ yen k'i ye jamana ka jamanaden ye n'i ye foroba cakɛba walima maa wɛrɛ ni e y'a kanu k'i sen don amoko la kaban kalo o kalo i k'a dɔn wari bɛ tigɛ e kun kalo tɛ bila nka wari min bɛ tigɛ i kun o ka kan ka lasago lasagocogo ɲuman na ka tigɛtaw tigɛ ni ka bɛrɛbɛtaw bɛrɛbɛn ɛlɛ ni maa minnu bɛ yen n'o ye pharmacie tigilamaw ye walima n'o ye kɛnɛya tigilama wɛrɛw ye n'u ye prestation minnu kɛ n'o ye amo baara matarafali ye musaka dɔ ka kan ka bila o kunkɔrɔ o wari bɛ se ka balan cogo jumɛn na a ko nin ye kamanagan ko de ye waati dɔ kɛra Bamako yan i bɛ pharmacie 1 2 3 4 fɔ 10 a bɛɛ lajɛlen bɛ i to yɔliyɔli la ni i ka amo sɛbɛn ye k'a jira k'a fɔ olu ka juruba bɛ Guakɔrɔnama la n'o ma sara olu tɛna se ka amo wɛrɛ juru don jamanadenw na sɛbɛnnikɛla ko a tigɛra sa a ti tugu a ti tigɛ sa 2019 fɔ 21 min ye i k'a dɔn gɛlɛyaw kɔni ɲɛdɔn nana sɔrɔ u la sabula min ye i k'a dɔn ni ministre muso n'u ko a ma Madamu Jaminatu Sangare ale ye wulikajɔba kɛ sigikafɔ ani ɲɔgɔn faamu bolo kan waasa ɲɛ dɔw bɛ se ka sɔrɔ ko ninnu na cogo min na i k'a dɔn o kunkolow tɛmɛnen kɔfɛ tile 2 in na gɛlɛya wɛrɛ kun ye nu bɔ tuguni i k'a dɔn min ye pharmacien ka lapasatɔ min bɛ yen n'an ko a ma Sinapo maaw tun ye i k'a dɔn damakasi don joona damakasi mun na u ye laɲini kɛ k'a fɔ olu yɛrɛ de b'a fɛ u ni ministre ka ɲɔgɔn ye n'u ma ɲɔgɔn ye ka sigi ko dabirilen k'a bɛɛ dayɛlɛ waasa u ka sigi ka kuma ka bɛn kelen kan a ko gɛlɛya min kɛra 2019 k'o kelen de bɛna daminɛ tuguni min ye maa sɔmile o ye suba ye ministre Jaminatu Sangare a ye dayɛlɛ joona ani ni maa ninnu ka ɲɔgɔn ye in kɔni kɛra sababu ye hali ni maa min tɛ misi min yɔrɔ e n'a dɔn jifilen tɛ sabula maa minnu bɛ yen n'u tun bolo kurulen don ni gabakuru ye n'o ye pharmacien tigilamaw ye ɲɔgɔn ye nin kɔfɛ ka ban maga dara tɛtɛw sɛbɛnnikɛla ko olu yɛrɛ ye pharmacienw ka maa ɲɛmaaw ɲininka yala u ka tɔrɔmɔɲɔ fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ lajɛlenlen sara la wa i k'a dɔn u banna k'o ɲininkali jaabi nka maa minnu ye ministre masinuyamaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn n'i y'u da dile ye u da ma di gansan sabula belebele dɔ tun bɛ yen o de ɲɛnabɔra o kuma ko nin ye wulikajɔ kura ye nin ministre muso in a ye min da walasa ka gɛlɛya dɔ kunbɛn o kana k'a ta gɛlɛya wɛrɛ ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ indicateur kɔnɔ a ka bidon bɔli la.
Amodel Konare mishi pasa aka daburu sama o ta sogo kishi dunima Amodel Konare membolo bugo ka doni ga boni seben minu kama le pays jamana min ye seben kela o fara la nyanga kani seben abi fo de mako la rédaction Amodel Konare ukunye min vo do akun demeni Amodel Konare ka don fili kera min ye kunafoni minu nu kunyo soro folo o kunafoni tekniye Amodel Konare ka don ni horonya doye sabula ni ye kuma fo kuma mi abani ani tinye tekilenye Amodel Konare ka kila ki jo ka fo ka maketi o de horonya Amodel Konare ka do kasema vura bole folo mingera u yere ka lakalla u kungo ko milliard kele ani million geme duru ministre so mi nabi abwa malido no bo minu bi tamana no ministre des maliens de l'extérieur Amodel Konare e ka do wari atabulo maketi waru ko ngera barakara ketugula sabula mami ni sebeni ngera Amodel Konare ka do wele la ninga sema vura bele jele juru la tandara akoni ya taka laje Amodel Konare ka do abokorofo bi nobo dondoni ko ngele do ina fon dori tege ako mi ni fon covid wari kasabi mi ngumbla la covid ko kama Amodel Konare awar ko kera chugo mi na asema vura bele jele do ika do ko jele do sabula ma kilema barake milliard kele million ge meshegi ni buruburu Amodel Konare ka do kabini san 2021 wulika jon ni jatimina una ma minu ngumbe ni oye dunonye Amodel Konare walma banama mimna walma ni bora dugula ikanga jigi lotelu dela Amodel Konare ka do kle damado okumeka hotelu la ki larwe Amodel Konare ka do jamana kungango waruta o sarali Amodel Konare ka do ni bara chamande kera ajuru chamande nanada jamana kana Amodel Konare fo lotelu tugu olukunye kule kabo nga minye puma yere kiye Amodel Konare ka do aywa ministry malien de l'extérieur akuni mbara mbike domi Amodel Konare o ya soro lute fangana ningera Ibrahim Boubacar Keita clé de la o ika don olu nana soro ni juru chama ni ngela njama be ministry sola Amodel Konare ka don madun donyona o ma wulika jo kabuluda ministry ka chesiri na ka kodon ni wulika jo o de kera sababu ka wari nyere de wobe Amodel Konare ka don lo zatu ka juru se ka saratu mi ninga bo jamana kana sebene kala ko akoni ya takalaje transition de nana jamana yɛrɛ glali kama o kuma transition kanga wulika jɔkɛ fɔn na bɔrɔtɔlen do fɔn na faralen do ko kala joona i k'a dɔn bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka kɛ jamana bɛ se ka jɔ cogo di ka juru dalen to kana a ko n'o fana y'i bɔ a la sɛbɛnnikɛlaw y'a jira k'a fɔ min ye wulika jɔ ni jateminɛ Amodel Konare k'a dɔn a ni wari kasabi min dira l'hôteltigiw ma i k'a dɔn ministère kelen tɛ koyi min ye ministre so caman de mɔɔw de tara fa bɛɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ ka baara kɛ sabula wari ko don a ko ka se ka jɛ o fana sɛbɛnfuraw bɛɛ o tɛmɛnsiraw bɛɛ a ko n'o fana y'i bɔ a la min ye miliyɔn 200 ani kɔ ye Amodel Konare k'a dɔn warijɛ dira hôteltigi dɔw ma nka kuma dɔw fɔra kunnafonidi sɛbɛn kɔnɔ tɛmɛnen in na ko l'hôtel dɔw bɛ yen hali bi n'a ka bi olu ka juru bɛɛ i n'a fɔ hôtel minnu bɛ Moti a ko covid ma se Moti o waati la sabula maakun de bɔ dugu la ka taa Moti a bɛɛ lajɛlen kun na Bamakɔ de o kuma Moti localité k'a fɔ de ko ka juru bɛ aywa i k'a dɔn nin ko in na a ko n'o fana y'i bɔ yen Amodel Konare k'a dɔn u ye kuma dɔ fɔ ko miliyɔn 500 k'o taara département fɛ ni ka taa dugu dɔ la ko Ukraine Amodel Konare k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la aywa ko maa kelen ka nani denbaya kelen ka nani miliyɔn 500 o bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na Amodel Konare a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye sɛbɛnfuraw y'a jɛra wari min dira Ukraine t'a la miliyɔn 75 ni ko miliyɔn 500 yaro kɔni Amodel Konare a gɛlɛra a ko o fana wari ko Amodel Konare k'a dɔn warijɛ ma ta ministère fɛ ministère ka ciden kelen de ye min de wulila ka taa Ukraine Amodel Konare k'a dɔn lasigiden minnu bɛ yen n'o ye ambassadeurs ye minnu ni Ukraine jamana ka surun wari cira olu de ma maliyɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ Ukraine a y'a tigi ɲini do a kun kelen a k'a ka baloko ɲɛnabɔ a ka loteliko ɲɛnabɔ n'a ka di maliyɛn min ye k'a fɔ i bɛna Mali la a k'o ka billet ta sabula
a wari bɛɛ lajɛlen saralen don ka ban nin bɛɛ lajɛlen bɔra $75,000 de la dɔ kɛra yarɔ $1,500,000 o cayara Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre ma tɔtɔ ko la ma min ministre ye nin sɛbɛnfura ninnu bɔ k'a da olu yɛrɛ ko jɔn a la i k'a dɔn fili caman ɲan sɔrɔ sabula kunnafoni dira ma di cogo min na o kun nin dɛ o ma ɲɛɲini kuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i ka tiɲɛ bɛ segin ma monsieur le ministre ministre des malins l'extérieur i k'a dɔn kun ye kunnafoni dɔ fana di k'a fɔ ko awɔ ministère mobili caman de bɛ min jɔlen don o fana o tɛ tiɲɛ ye u taara garage lajɛ k'a sɔrɔ mobili 22 a bɛɛ lajɛlen dilanla k'a jɔ a senw kan ganga la Amadou Konare olu bɛ taa ka segin la an bɛ don min na ko bi ministère des malins l'extérieur n'a y'o bɔ ministère kelen in na ministère tɛ yen cakɛda tɛ yen minnu baarakɛlaw n'u bɛ essence sɔrɔ bilen Amadou Konare k'a dɔn premier trimestre deuxième ani troisième trimestre bɛɛ lajɛlen ka essence bɔ b'i bolo i kan ka baara kɛ ka taa min ni min kɛ a bɛɛ lajɛlen dafalen don n'o fana i bɔ yen Amadou Konare k'a dɔn kunnafoni dɔ fana fɔra sɛbɛnnikɛla ko u taara sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn u ko gɛlɛyaba de bɛ DFM ni régisseur ni ɲɔgɔn cɛ o fana tɛ se ka kɛ Amadou Konare n'i ye jamana a foroba baara yɛrɛ ta k'a lajɛ régisseur ale bɛ DFM ka coutume de kɔnɔ n'u ma bɛn walima a man d'a ye ale b'a gɛn ka bɔ yen ka na ni maa wɛrɛ ye Amadou Konare k'a dɔn gɛlɛya kelen d'u ni ɲɔgɔn cɛ wa régisseur yɛrɛ ani ministre i k'a dɔn ani ministre yɛrɛ delila ka ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen kabini ministre so in sigila don bɛ siɲɛ kelen walima siɲɛ fila Amadou Konare k'a jirila dɔrɔn k'a fɔ min ye ministre ye i k'a dɔn a kelen bɛ ka bɛɛ lajɛlen bila i ka minɛn kɔnɔ ɲɛma i ni baara min ka kan hali n'ale bɛ kunnafoni ɲini a bɛ ɲɛmaw de wele mun ni mun kɛra wariko taabolo bi cogo min ɲɛma de bɛ wele o fana kan ka kunnafoni di a kɔfɛmɔgɔw ma Amadou Konare k'a dɔn gɛlɛya kelen n'i taara nin ministère so in na Amadou Konare k'a dɔn bɛn ani kelenya de bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn maa si tolen tɛ kɔfɛ sɛbɛnnikɛlaw y'a jira k'a fɔ olu kun ye kuma min fɔ duwakun tɛmɛnen i k'a dɔn kun filila nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ daba tun kɔnɔ l'indicateur du renouveau kokura a ko min ye nin ye kunnafoni duman ye e k'a dɔn kalo caman dugu min bɛ yen n'u ko a ma Boni n'u ko Douaza u ko Gawo i k'a dɔn nin sera lahawtaba in ka bɔ Boni ka tɛmɛ Douaza ka taa Gawo i k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiw n'u ka danna juguya wale olu tɔni tun ye nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen fereke i k'a dɔn ka mugujuguw don a kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ min yɔrɔ dɔn sira kun tigɛra kaki jamanadenw na ka bɔ Gawo i bɛna Boni walima ka bɔ Boni ka taa Gawo haka ja Mopti ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin tun ye gɛlɛyaba de haka ja sira tun tigɛra jamanadenw na sɛbɛnnikɛla ko u y'o kalo 3 fɔ ka tɛmɛ o kan maaw bɛ kɔlɔbɔ la fɔ fura nana dɛsɛ i k'a dɔn kɔfɛ dugu dɔw la n'o dɔ ye Gawo ye fɔ pankuruntigiw ka dɛmɛ don jamana ma fura ka taa ni ka taa bila Gawo sɛbɛnnikɛla ko o bɛ se ka kɛ cogo di anw ka jamana kɔnɔ ya ka sira dɔ ye min nafa ka bon kosɛbɛ ko mun ma route nationale dɔw ka taa o kɛ u sago ni u dɔgɔ ye jamana kɔnɔ k'an bɛɛ lajɛlen ma dɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko o ti bɛɛ sigi tigɛ o kɔnɔ o kama an ka jamana faamaw ko bɛ n'a kɛra i bi fɛɛrɛ jɔnjɔn de ɲini fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ bɔda ɲuman ye i ka jamanadenw bɛ se ka lakana ɲuman sɔrɔ cogo min na jamana faamaw mɛnna u ye bigi ta ka jatew bɔ ka sɛbɛnw kɛ k'a lajɛ nin ko in bɛ se ka dabila cogo la a ka kɛ bada ye walasa i k'a dɔn sira kana tigɛ an ka maaw ɲɛ cogo di bilen maa dɔw tun ko an ka pankurun wuli ka taa susuli kɛ dɔw yɛrɛ tun ko an k'a jateminɛ an yɛrɛ ka finitigiw kɛ k'u dɔn sɛbɛnnikɛla ko sira min ka na mugujugu donnen don i k'a dɔn yɔrɔ la e tɛ yɔrɔ min dɔn k'a fɔ de ko e b'i fili o kan ni mobiliw ye ka taa ko i laban i bɛ taa dɔ fara degun kan o tuma u ye k'a dɔn awa dugutilafɛ baara dɔw kɛ dugutilafɛ baara minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka jatebaw minɛ an ka finitigi ɲɛmaaw k'a dɔn ko in yɛrɛ bɛ dangan min na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i k'a dɔn tile 2 in na jaabi dɔw bɔra ka bi o sabula an ka cɛdenw i k'a dɔn u ye kiri ka da wakika u ye k'a dɔn tatugu Bamanjiw la yɔrɔ caman yɔrɔ mun yɛrɛ la min ye maa 40 n'a kunkanfɛ u ye mɔgɔ don olu la Bamanjiw la i k'a dɔn marifa ani mugu ani bese ni ntolo i k'a dɔn u ye kusukusu da ka taa ka nin bɛɛ to sɛbɛnnikɛla ko su minnu bɛ yen n'o yaarila u kɔ u tɛmɛntɔ ye minnu zalo ka fili kun i k'a dɔn a ciya kojugu taara k'a bɛɛ lajɛlen bɔnnen to i ko mangoro tolilen bɔnbɛn min ye i k'a dɔn a dɔnna sa ka fɔ
minɛ minnu bɛ yen n'o bɛ Mali bolo bi jɔn ko Ala k'a fɔ jugu tɛna a ka bagabagali wale kɛ dɛ nka i mana tiɲɛni kɛ cogo o cogo i k'a dɔn i bi minɛ wa i k'a dɔn i si bi tigɛ ka bɔ i la i k'a dɔn o minɛw n'o baaraw sabatilen don bi sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ kibaruya dɔw ko min ye sigi k'a fɔ fanga bonyana kosɛbɛ i k'a dɔn nin sira ninnu labilali la sabula min ye i k'a dɔn awa Mopti Bonu ka taa se Douaza ma i k'a dɔn maa bɔ yen minnu ni Bamanju sigila maa ɲɛma dɔw ko sigi ka fɔ dɔw n'u donna walisa hali bi n'a ka bi u bɛ se ka u ka mugu donnen fosi ka bɔ siraw kan o tuma ko sira kɔni labilala pewu an bɛ don min na i ko bi maaw b'a la k'u ka taa ni ka segin filɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ indicateur de renouveau la a ka bidon bɔli la Amadel Konare ne n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba o don nin ye sɛbɛnfura in bolo ko siɲɛ 876 tiɲɛ Amadel Konare k'a dɔn sɛbɛnni kɛba n taalen ɲɛfɛ n'a ɲɛɲini k'a ɲɛf'i ye o bi bɛn a tɔ de ye ko Adama Daramɛ Pasiri Adama a ko di dakabana Adama kabako Adama Daramɛ dankɔrɔba dalen bɛ pari a ti taa a ti maa ci nka a bɛ sɛbɛnni kɛ don o don Adama ti boli le Sphinx i tɛ sabali ayi ɲininkali tɛ wa kɔrɔkɛ de don Adama ka boli i t'a fɔ safu la ayi komi waati dɔ la épervier di Mande kumaw ciyara ko Birama tununa an y'a ye maa caman kow ciyara maa fɛ k'a ɲɛdɔn de kɔsɛgi bɛlɛ da parajan ɲini dɔ don ka ko ɲɛɲini parce que Adama ko di k'a dɔn dankɔrɔba min bɛ ni sɔrɔ bosoba don a to a de ko ayiwa jaaje bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Amadu Sankare Amadu Sankare i k'a dɔn sɔrɔ bosoba don nafolotigi don seba ba ye nka maa sabalenba sabula ale ka wuli ka jɔ ni jateminɛ a dɔnna jamakulubaden b'a nɔfɛ kun de b'a la a ka wuli ka jɔ kun de ye jamana sɔrɔ bosobaw i k'a dɔn u ka baara ka kɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min jamana yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min i k'a dɔn Amadu Jaaje Sangare a ka baara kun ye nin ye Fingisi taara ɲininka a ko a bɛ ne ka kalo 4 bɔ an kun y'i ɲininka k'a fɔ cɛmancɛ fanga min sigilen bɛ i k'a dɔn patronat na yalima danaya kan ka da u kan wa a ko ale tɛ danaya ko nɔfɛ nka min ni min kɔni kɛra u fɛ kɔsa in na Amadou Konare k'a dɔn o ye tiɲɛni da kelen de ye a ko sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ olu welela ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten nka olu n'an bɛ ka gɛlɛya kura wɛrɛ fara a kan ni gɛlɛya da kun ye Amadu Jaaje i k'a dɔn ani kuluw ye Amadou Konare k'a dɔn ɲɛ bi sɔrɔ nka olu n'an bɛ min dabɔ Amadou Konare k'a dɔn an k'u bɛɛ lajɛlen sen bɔ a la maa min sen kelen bɛ ka fɛn jɔ n'i y'o bɔ a la a tɛna dafiri wa Amadou Konare a ko i k'a dɔn ko in b'o danga de la ninnu da kɔni kɛra janfa da kelen nka a mana tigɛ da o da la u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛwale don min tɛ se ka kɛ o de la wulikajɔ kelen don fantan 4 bɛɛ lajɛlen la ale Amadu Jaaje Sangare ale ka kɛ kandida ye patron nana Amadou Konare k'a dɔn ale yɛrɛ t'a ɲini a yɛrɛ ye koyi jamakulu min b'a nɔfɛ ani minnu kɔni bɛ wulikajɔ la jamana jɔlen ni jamana ɲɛta n'olu dalen don ale Amadu Jaaje Sangare la a na dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min kɔni bɛ se k'a to ayiwa dabalijugu ni fɛɛrɛ kura min tigɛlen bɛ i k'a dɔn ayiwa soya gɔlifana nɔnɔw fɛ o bɛ se ka jɔ cogo min na a ko ni wulikajɔ ta ka Mali lajɛ an k'an ka hinɛ jamana in na cɛmancɛ fanga don a ko i k'a dɔn ayiwa min ye patronat ye gɛlɛya minnu dara ɲɔgɔn kan a dɔnnen don Amadou Konare k'a dɔn maa ko tɛ ale Amadu Jaaje ale yɛrɛ ko tɛ min ye jamakulu minnu bɛ yen i k'a dɔn minnu bɛ marabolo la ka na fara Bamakɔ ta kan Amadou Konare ninnu bɛɛ lajɛlen ka hami a n'u ka miiri ye kelen ye o de kɔni kɛra sababu ye ale ka wuli ka jɔ kɛ o dɔnnen don ale la k'a fɔ jamaba nin yɔrɔ jamaba ni min ka kan i k'a don dilanli bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o y'a ka wuli ka jɔ kun de ye o de la yalima a bɛ kɛ candidat ye wa a tɛ kɛ candidat ye a ko ale ka candidat kɔni o jɔlen don ko ntori tɛgɛ a bɛ kɛ candidat ye sabula ninnu filɛ ka dabalijugu min tigɛ an ka ninnu cɛ 2 bɛɛ lajɛlen sen bɔ a la waasa ko in na ɲɛ a ko de y'a tiɲɛ yɔrɔ ye sabula ko tɛ jɔ maa min kɔ o tɛ bɛn ko tɛ dilan maa minnu kɔ ni k'i b'olu bɔ a la yalima i m'a dakolo ci wa a ko kuma an bɛ don min na ko bɛ hakili jagabɔ kan ka kɛ jateminɛ de kan ka kɛ Amadou Konare min kɔni b'a to ayiwa mankankura min wulitɔ don i k'a dɔn cɛmancɛ fanga baarakɛlaw fɛ n'o ye ayiwa soya gɔlifa n'a jɛɲɔgɔnw ye i k'a dɔn kan ka hakili jagabɔ sabula u ye ko in kɛ kɛcogo min na a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka tiɲɛ u bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ le Sphinx kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn
Amadou Konare mbala cogo bedi karamɔgɔ daba tungura le challenger i k'a dɔn JB ale ye sɛbɛnkɛ a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn a bɛɛ n'a ta ko bɛ senna ko wɛrɛ bɛ senna jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ panga woloki ani yɛrɛta ɲini na nka maa dɔw bɛ yen olu dalibu ye nka suna t'u ye k'a sabu kɛ mun ye maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ kabi jamana kɛra jamana ye olu dɔw somɔw balila ka tunu pelengetew i k'a dɔn taayɔrɔ ma dɔw la hali bi ni a ka bi jamanakɛla ko a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa o maa n'i kɛra jamanaden ye jamana kan ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ waasa bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ni bolofɛnw bɛ se ka lakana ka tɛmɛ o fana kan maa o maa mana don jamana lakanani ni jamana ka forobaca baara la jamana kan ka wulikajɔ bɛɛ kɛ olu bɛ se ka lakana u ka baaraw kɔnɔ cogo min na nka sɛbɛnnikɛla ko hali n'i y'a sɔrɔ wulikajɔba caman tun bɛ sen na nka an bɛ donni min na i ko bi jamanaden caman bɛ yen minnu tununna pelengetew u ka baaraw kɔnɔna la hali bi ni a ka bi kibaruya foyi ma sɔrɔ u kan sɛbɛnnikɛla ko olu somaw dabu ye suna t'u ye i k'a dɔn an dɔw bɛ panga woloki n'an denw a n'an balimaw ye o b'a sɔrɔ olu bɛ kɔlɔbɔ la dɔw cɛ tununnen don dɔw fa tununa dɔw yɛrɛ den tununa i k'a dɔn don o don u bɛ saraka bɔ u bɛ duwawu kɛla o kuma dabu ye nka suna t'u yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ gun caman de bɛ yen ni jateminɛ kɛra o a ko n'i nana kunnafonidilaw ka gun kan kunnafonidila dɔ bɛ yen an ko min ma ko Birama Ture Birama ale ko nin sɛbɛkɔrɔ tununa pelengetew maa ma dɔn i k'a dɔn Birama bɛ yɔrɔ kelen min na wa hali bɛ an bɛ donni min na dibidibiba bɛ Birama ko kan awa diɲɛ jɔlen foyi ma se ka sɔrɔ k'a fɔ Birama bɛ nin yɔrɔ in na ko i k'i yɛrɛ bila Birama somaw i k'a dɔn olu nɔ la i n'a dɔn k'a fɔ awa minɛ yɛrɛ ma de bi kɔnɔdimi sɛbɛnnikɛla ko ka fara Birama kan maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye jamana ka lasigidenw ye jamana yɛrɛ kɔnɔ n'o ye marabolo bilasirabaw ye n'o dɔ ye préfets ni sous-préfets ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ olu dɔw fana ɲɛma tununa i k'a dɔn a bɛ waati jan bɔ wa i k'a dɔn kibaruya foyi de ma sɔrɔ u kan maa bɛ se k'a fɔ u bɛ yɔrɔ min na a ko o maaw cɛ ma i b'a ye k'a fɔ Aliou Cissé kabi décembre kalo tile 14 san 2019 ale tununa pelengetew maa ma taa yɔrɔ dɔn ale tun ye i k'a dɔn k'a fɔ farakɔkaw ka sous-préfet ye aw la Segu mara la ka fara o kan min ye Dirisa Sanɔgɔ ale tun ye i k'a dɔn Gurumara Urusukaw olu fana ka sous-préfet Tombouctou o mara la ale fana taara yɛkɛw hali bi n'a ka bi ɲɛma sɔrɔ ko kan sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye kamanagan ko ye maa minnu bɛ yen n'olu ye syndicat mun ɲɛsinnen don marabolo ko ɲɛw ma u y'u ka wulikajɔw kɛ ka sɛbɛnniw kɛ ka wulikajɔ bɛɛ kɛ nka hali bi n'a ka bi ɲɛma sɔrɔ u ka maaw la a ko ka fara ninnu fana kan finitigilaka minnu yɛrɛ bɛ su ani tile an lakanani na min ye i k'a dɔn binganiw senfɛ a dɔw fana bɛ ɲɛma tunu dɔw ka saya bugunatigɛw bɛ di nka dɔw bɛ tunu pelengetew i k'a dɔn kibaruya ti sɔrɔ olu la a ko dɔ bɛ yen o ye kapitɛni Abdoulaye Touré ale tun ye chef de corps ye de poste ye Bulukesi waati min na i k'a dɔn jugu bɛna bi ye nka san 2019 k'a ta o dɔw fana na ka bila bila ɲɛma sɔrɔ o ka ko la nin damanda caman de bɛ jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni k'u to faso baara la i k'a dɔn jugu y'u salo walima a dɔw ye kungo sɔrɔ ɲɛma sɔrɔ u ka ko la o kuma min ye waati sere hali bi ni a ka bi jamana faga ɲɛma minnu bɛ yen n'u bɛ wulikajɔ la wulikajɔ dɔ ka fara a kan hali bi n'a ka bi waasa ni maa minnu tununin bɛ u ka denbayaw mago b'u la ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ u ka ko la wa o de bɛ maa tɔw la ɲagari n'o tɛ sous-préfet maa Bayirika bɛ yen bi minnu nomelen don nka bɛɛ lajɛlen bɛ téléphone digidigi la Bamakɔ salon kɔnɔ yan ka awa j'ai payé pour donner 20 notes non c'est bon a kaɲi u dɛsɛlen ka taa ko yɔrɔ ma lakana a caman bɛ siran u kana minɛ nka u nomelen don u dun fana bɛ sarata la dɛ a bɛ kɛ cogo di gɛlɛyara e nomele tu as des primes nga i nomele yɔrɔ mun préfet la olu maaw ka préfet ya mago tɛ ka ɲa karande tɛ ka sɔrɔ sɛbɛnfura tɛ ka sɔrɔ e dalen bɛ Bamakɔ yan a gɛlɛyara kojugu a gɛlɛyara maa mun bɛ o yɔrɔw dɔw la ye ka ban n'olu dɔw bɛ yen u k'olu k'a préfetw ye ni Bamakɔkaw tɛ sɔn taali ma minnu bɛ yen maa min bɛ Gurumara Urusi maa dɔw bɛ yen u ka dɔ ta ye k'a kɛ préfet Amadou Konare ko in ma nɔgɔn koyi anw tɛ préfet ye ne faso ye Segu ye min ne ka sanbɔn tɛ taa e tɛ taa n'i ye kɛ yen préfet don ne tɛ k'a ye maa dɔw tɛ yen wa o ye tiɲɛ ye u k'olu kɛ préfet ye a banna kunnafoni filɛ an ye min mɔ challenger la a ka bidon bɔli la Amadou Konare i to an ka Tezara premier min o bɛ bɛn an ka sɔrɔ ka segin ka na Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de b'a tun wara ɲɔgɔnna tɛ n badenw na o bɛ bɛn nka ɲɔgɔnna tɛ maa wɛrɛ denw na o ye nkalon kuma ye bala cogo bɛ di tun Amadou
Amadu Konare Membulo Bokado, Ado, woni 7 minu kama info matin so madala kuna foni. Odo, Seku ba ni nyaka fasiri. Seku kodi. Amadu Konare, ma bi fen min do ni nyingarola, o jabi otita yoroja. Ayi, Adama Sangare. Adama Sangare ka do santan aniko. Aborade nye wulika jo ni jatemina uye. Ika do Adama Sangare me nye Bamako meri baye. Aya nyedo inafo ajufa kono na. Wallahi. Arajumali. Abutoka wele bla madola aywa jamana nyema do ma ku nyininga. Amodel Konare ka do ningali dapmbe Adama na Bamako meri ba nyema. Adama ika do amapuma dugo amma sira puma yere nyagoi ayemi nyedon adaya fo ika do para amodel Konare ika do Adama ko mi nye Mali kono na jango faba mi nye Bamako nogo ma to fo kase adana mo nyaba la chugumi alere mi meri ya nyaba la nga gele juba yoro minuna ma chama bi jalaki bi meri ka walma Adama Sangare ita nyedon Amodel Konare minye ozoni e chakedaye mini oni Malikun bena Bamako furali ani Bamako jeli kama miliare konondo sanwo san adona ma ingama fama minu ngumbe ado olu denana ni ozoni ye kuma envo ko imma nga ke meri ko sabula meri de be awadugu sigi chugo don nogo bochugo ale de bodo ani kanivo adona ma ingama minya Adama Sangare akwa berata atise akana so abada ka fo anga doni ngoina abuna ta ke gelaye aduna ma inga mafama minu mbe uya Adama yera mina ka du kasola sebene kala ko sabula uya ye Adama taraka so utaima Amodel Konare akoka shibo ateke kono bi ozunu ko damene ale Adama ikado Adama do ala ale mananuye anolu ma bengola ani meri ma bengola mo meri baere minye Bamako ti minye awanyema uye minu ngbe fangana olu de ko ngulukulu Amodel Konare ikado ozoni laba nana dese inde minandanya ye mandanya tede Amodel Konare ozoni ka juru de nana yele fasola miliard tan ani nani fo miliard tan ni duru jamana maseka warsara kabini ozoni bi debrouiller fu laba nana jo kangala ala ni setu ye wartu bolo jama dunga chambara la uya bele jele bla akuyali mako mbi chugo de bi akagele Amodel Konare minya Adama Sangare akwika do udamate minye jamana ye ni matara kabla kafu nyema yala ani minga kan oye soro ni nafulo yi ika do ko manga klaflai Amodel Konare bi komo kuna asonga ndida yalima obi nyana bowa akuni Bamako nogo taka lajabi ika do fenjamamba jula meri minu mbe seto luye uni war minga kan ukanga wulika jom minge wasaka dugu mina chugonye wari osetu ye dabaliti duma o fana mi boy ika don awa nogo yere bita laba ka to yoro mi u nogo bi na bele jile jara ka cheka bobo mako abita faranyo anga yoro mi Amodel Konare ika don o fana soro balia ni bele jile fanga noy o kuma bekangi joy joro la dugu glachugula sabula minye meru ye minye kafotugu ye utale do bara do de kama o utale do bara minga masema voro jele do uni fe minu ngaka gloge ba mindi kana nikibi bolo do jufala kun Amodel Konare yaro kono yo ko gelembaye ako Bamako nogo Bamako ka famu ni ese ka ale Adama ye dabali ni fere minu mba kono na ni songera ma Amodel Konare ka do Bamako bi jete pass inna fo kabini lawole la Bamako kumi chugo mi abi songa jeka temoka nga ikado fere ndanya do de ni munye sebanye anye mimbo info matin kono sombadala kuna foni teli ala me indicateur tatu lu tarane anye banamba karamo da batu ngora ko tle fly na obala kamara ka war boshiula akoy ka do nga fo wuli ka joka nga ke mina akoni ye chugo da ulaje minye kamine bla mine kono bela jele bi je fache ningelena o ye jwa ku kono tle kilomita obige dugu do suguye aminyo anje amu anga nyonu ni malonu mvale ye kana shenu juru dolu sela o nga ame do mine ko bi banama dugu chamambe ko ba manji ubisinga bo moto lati praw ubisra da sugu jola uye ko bolo fe undaraki sebeni kala ko ni yere laba mingera o kala nende meni angoro ngumimbe nu kwa mako jaturubugo aninganu olu ni nyanje mauboto sugula ika do cheni kala obisinga boni marfa turo ika do bisrada maunye ika do ntenendo ta
e k'a dɔn moto min bɛ yen n'an ko a ma Awjun u y'o fila ntaraki maaw la nafolo fɛn o fɛn b'u kun n'o y'u ka dayirimɛ fɛn ye u y'o bɛɛ fana ntaraki u la ni ka taa ni u yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko joona joona i k'a dɔn awa sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ la nka hali bi n'a ka bi ɲɛ ma se ka sɔrɔ ko la dugu caman bɛ Banama nɔkan dugu la i k'a dɔn olu de bɛ nin gɛlɛya la nin waati in na walima i k'a dɔn dugumisɛnnin minnu bɛ e k'i ka moto ta k'i bɛ taa sugu la wa n'i ma minɛ gɛrɛ ma e taalen i ka ɲɔbɔrɔnin feere walima i taalen i ka banni suɲɛ i bɛ fɛ ka ɲɔbɔrɔ kelen ta ka na e segin dɔ u bɛ sin ka sira da i ɲɛ o wari buruburu tɔ min bɛ e kun moto min yɛrɛ b'i bolo u b'a bɛɛ lajɛlenlen salo la ci kɔni nasira i k'a dɔn lakana tigilamaaw ma olu bɛ ka wulikajɔw ni fɛɛrɛ kuraw boloda walasa nin ko in bɛ se ka dan cogo min na n'o tɛ maraka jigi y'a ka maraka wari ye o man daraka la kaba o ye marakaya banni ye maraka dama si ma bɔ maraka bolo kaba marakaya ma ban wa ni wari bɔra bamanan bolo kun an ka ɲɔ tɛ jigin yɔrɔ wa Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les échos wele o don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Salimata Danbɛlɛ Segeta Salimata Danbɛlɛ a ko laadakɔrɔ an ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn tiɲɛ don wa walima nkalon don laadakɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ yalima a bɛ ɲɛsin ayiwa musow dɔrɔn de ma wa laadakɔrɔ Amadou Konare k'a dɔn ɲinɛbi ni ka k'a kɔ dɔɔni furukun de k'a kɔ Amadou Konare k'a dɔn bɛnkan de k'a kɔ n'a ma lajɛ ni k'a sɛgɛsɛgɛ tere Amadou Konare a ko i k'a dɔn kabini Ala ye diɲɛ da i k'a dɔn farafin jamana in kɔni min ye ayiwa an ka Maliba ye Amadou Konare k'a dɔn muso ka tereko kuma a bɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don wa yalima nkalon laadakɔrɔ don wa awa yalima kokɔrɔ de don Amadou Konare k'a dɔn jamana de fanba jango togodaw la hali sini baara bɛ kɛ ni tere ye Amadou Konare k'a dɔn muso tɛ furu ayiwa ni dɔ ma taa tereko lajɛ fo cɛkɔrɔba dɔ ka taa tere lajɛ muso tere dun i k'a dɔn a bɛ fɔ yɔrɔ caman na u b'a fɔ tere bɛ nin yɔrɔ in na a bɛ nin yɔrɔ in na Amadou Konare k'a dɔn a dɔw ye garijɛgɛ ye a dɔw ye sindanya ye a dɔw ye n ka ayiwa bala wɛrɛ ye Amadou Konare nin kuma minnu bɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fanba bɛ ɲɛsin musow de ma k'a fɔ ko muso ye terema ye Amadou Konare yalima cɛ ayiwa a cɛw tɔgɔ tɛ maana kosɛbɛ tere tɛ cɛ la wa a b'a la Amadou Konare ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye dɔnnikɛbaw ye ani kokɔrɔ dɔnbaw caman y'a jira fana k'a fɔ cɛ terima bɛ yen Amadou Konare k'a dɔn muso maa furu ma i tɛ kɛ fɛn ye walima i tɛ den sɔrɔ walima i k'a dɔn awa i ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ de bɛ gɛlɛya san kalo 12 hali i ka baara bɛ hali o terew i k'a dɔn o de tɛ fɔ kosɛbɛ o de dɔn dɛ ko in banbannen bɛ musow kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lajɛ Amadou Konare k'a dɔn tereko kuma bɛ kɛ maa caman da min kɔni wulikajɔw ni jateminɛ ye k'a fɔ de ko ayiwa tere in kɔni a tɛ fɛn tiɲɛ wa a bɛ fɛn tiɲɛ belebele Amadou Konare k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ ni furu bɛ kɛ Amadou Konare k'a dɔn maa kodɔnna de bɛ wuli ka taa muso bɛ ɲini du min kɔnɔ i k'a dɔn ayiwa muso min yɛrɛ n'o de kan ka ɲini furu la n'a taara du kɔnɔ a b'a fɔ karima masina bɛ wa n'u k'o bɛ yen n'a y'o wele a b'a fɔ taa ji soli ka na di yan Amadou Konare muso taatɔ ji ta a n'a natɔ kɔlɔsikɛla in b'a lajɛ kabini a se fo a kunsigi fɔlɔfɔlɔ furu kun tɛ ten baw ti ja bilen kabini ninnu bɔra furu la k'a kɛ nungalani ni taama cogo ya muso cɛ ye tere t'u la kow tiɲɛna muso cɛ ka ye tere t'a la bɔn kunna dɛ o kuma tere t'u la segin de bɛ k'a ma tere ko la je suis l'un des meilleurs awɔ kana siga a ye ne tɛna e ɲininka muso ka di ye a yirana dɔrɔn i k'a fɔ ko Konare ni tere ye mun ye m'a f'i ye o tuma o ayiwa ne ko spécialité muso tere bɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn ko mɛ y'a ɲɛdɔn kankana b'a la kankana b'a la se b'a la filɛli cogo b'a la n bɛ dan o saba ma oyi k'u tɛrɛ mɔriya kankana dɛ a bɛɛ kalo bon i ka nin bɛɛ kalo dɛ o de kɛ mɛ a taa mɛ musow ta mun b'u bolo ja a kan la n'o tɛ nkalon ma ɲi fɔlɔfɔlɔ walahi ni muso bɛ furu du min kɔnɔ i k'a dɔn muso tɔgɔ m'a fɔ min yɛrɛ bɛ furu se taama na Amadou Konare i b'a sɔrɔ o ye dɔnnikɛla ye a bɛ n'a taara du kɔnɔ i k'a dɔn musomanin caman mana kɛ yen ale yɛrɛ n'an bɛ min ɲini a b'o taa tɔgɔ ma a b'a fɔ karima sina taa ji ta ka na di yan
wallahi o muso taatɔ jisoli a n'a segimatɔ a kɔ donnen a b'a lajɛ a natɔ fana a b'a lajɛ fɔlɔfɔlɔ a tun bɛ kɛ ten a n'a bɛ taa muso min yɔrɔ nɔfɛ a bɛ t'o sɔrɔ lahalaya jumɛn na du kɔnɔ ne dɔɔnin dɔ na koyi i bɛ ka numéro di maaw ma ni maa o maa a bɛ muso furu u ka wele a ye danga b'anw kɔ an ka i ka taa muso la ye ko e tɛ e ma tila ka ban de jumɛn na e bɛ fɛn furu bilen wa fa tun bɛ fɛ moi j'ai droit à 4 nani Ahmed tɛ jɛ ka fɔ tigɛ daba ka carré rɔ n'o tɛ sini gafe tigɛ dɛ Ahmed olu gunna sa o ale tɛ sabala n'a tɛ nin dugu in na yan yɔrɔ ale gunna o ale kɔni sera danga na sa o i na dɔ ka guwa ci Ahmed ko na dɛ i b'a dɔn les échos kɔni a y'i da don nin kuma in na siga t'o la sabula laadaw don kokɔrɔw don Ahmed ko na dɛ k'a dɔn a ɲininkali kɔni bɛ kɛ hali bi n'a ka bi sabula du dɔw bɛ yen olu tɛ furu kɛ abada kɔ Ahmed ko na dɛ k'a dɔn maa dɔw bɛ yen hali bi n'a ka bi olu ka kɔlɔsi bɛ boli a kan nka min kɔni ɲininkali de bɛ kɛ yalima ayiwa cɛ tɔgɔ tɛ fɔ tereko la yalima cɛw ka tereko o dun bɛ cogo di Ahmed ko na dɛ k'a dɔn mɔɔw ɲinɛ don ko nka tere bi cɛ fana na sɛbɛnnikɛla ka kuma na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni dɔnnikɛlaw y'a jira a la k'a fɔ cɛ fana terima bɛ yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ les échos kɔnɔ wele cɛ kɔni tere k'ale si ka k'i juguyarɔ a banna n'i ye muso maga mɛn ko tere b'i la fɛn de t'i kun fɛn t'i kun n'o tɛ n'i y'a sɔrɔ kalisi juga fila n'a kɔfɛta min lamaga kosɛbɛ a ma ban wa Amadu kunna de waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan anw bɛ wuli sa ka taa an da i k'a dɔn Sim Market Sim Market ye bitigi belebeleba ye i k'a dɔn dumuni ani sogo kɛnɛ boisson ka taa se biscuit ma i bɛ dumunifɛn fɛn o fɛn ɲini Amadu kunna de min bɔra France min bɔra Amérique nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ Sim Market la u filɛ nin ye immeuble bama na u ka da min ɲɛsinnen don BMS i k'a dɔn dankɔrɔbaw titaw ti maa ci k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ fo 22h i k'a dɔn ayiwa samedi ni dimanche fo minuit Amadu kɔnɔ i k'a dɔn Sim Market u sigilen bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ACI kɔnɔ immeuble bama an ka foli b'u ye tabarikala min ye gendarme ɲɛmaaba n'o ye k'a dɔn Lasana Tamba an ma ɲinɛ a kɔ ka ɲɛmaaba bɛ yen ni o ye général Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ko u ni cɛsiri k'an bɛ gardabu la gardabu bɛ yen Amadu kɔnɔ de k'a dɔn waati kɔni kurunna Ahmed Jakite ale de tun bɛ nɛgɛ la anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn surafana t'o ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gɛfɛ kelen kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ sɛbɛnfuraw bɛ bɔ an bɛ kɛnɛ kan k'olu lakali bi baara lasilikɛla Ahmed Jakite i k'a dɔn Amadu Konare Daba Tunkara wa salam.